إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد عباد الله عباد الله اتقوا الله حق التقوى قال تعالى في محكم تنزيله ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ dɛmɛ ɲini ala fɛ an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ o fili ni ala ye jɔn min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'o kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkɛw a n'a ka sɛbɛnw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw a ye siran ala ɲɛ ala ɲɛ siranya dan bɛɛ la a ka seko bɛɛ la an k'a dɔn ala y'a fɔ a ka kuranna labɛnnen in kɔnɔ min jiginna ka bɔ ale ala fɛ ni ala ka kuma de don danfɛn tɛ a bɔra ala fɛ a bɛ sagi ka taa ala de ma ala ko kuranna kɔnɔ wala nabluwannakum bishayi min alkhawfi walju'i ka taa aya fila laban ala ko wallahi ka ko in gɛlɛya ni arabukan gɛlɛyali minɛnw ye ka kala kan ko wallahi ne ala fo n k'aw lajarabi ni siranya dɔ ye ani kɔngɔ dɔ ani nafolow nagasili ani niw nagasili ani nafolo niw nagasili nafolow nagasili yiridenw nagasili wala nabluwannakum bishay min alkhawfi walju'i wa naqsi min al-amwali wal anfusi wa samarat wa basiri sabirin nin fɛn duuru hadamaden ka diɲɛ ɲɛnamaya i ka diɲɛ sigi i ka lajarabi tɛ bɔ nin fɛn duuru kɔnɔ i ma siranya dɔ bɛ hadamadenw kan min al-ju'i wal khawf kɔngɔ Ibn Usaymin ko rahimahullah kɔngɔ bɛ hadamaden sɔrɔ ni ko damadɔ ye a fɔlɔ ni balo tɛ sɔrɔ balo dɛsɛ o bɛ se ka na ni kɔngɔ ye a filanan balo bɛ yen dɛ mais wari tɛ e bolo n'i b'a san o fana bɛ na ni kɔngɔ ye a dɔ ye mun ye bana ala bɛ se ka i lajarabi ni bana dɔ ye e tɛ se ka dumuni kɛ o bɛ kɛ sababu ye kɔngɔ b'i minɛ u bɛ bana sugu dɔ bɛ o bɛ hadamaden minɛ i bɛ dumuni kɛ i tɛ fa a ko o de ye balawu ye ka tɛmɛ a kan i bɛ dumuni kɛ i tɛ fa ala ko a b'a lajarabi ni kɔngɔ dɔ ye a m'a fɔ a bɛɛ dɛ a dɔ ani siranyaw ni siranyaw siranya in bɛ se ka kɛ siranya global ye a bɛ bɛɛ kan siranya in bɛ se ka kɛ siranya ye min bɛ mɔgɔ kelen kelen kun kan n'a bɛ kɛrɛkɛrɛya siranya global ye mun ye ni ala ye juguw dɔ lasu k'u bila jamana ma su ni tile U bɛ jamana bagabaga ka kibaruya juguw fɔ ka taa jamana ma. O ye siranya dɔ de ye, siranya min bɛ bɛɛ kun kan, lajarabi de don. Siranya yɛrɛ kun kun kan, e yɛrɛ bɛ se ka kɛ i ka jugu dɔ bɛ, i bɛ siran o ɲɛ, o b'a kɛ k'i bagabaga, o b'a kɛ ka juguya ta k'i sɛgɛrɛ, o bɛ siranya don i dusukun kɔnɔ. Ala ko a b'a lajarabi ni siranya dɔ fana ye, ani nafolo, nafolow nagasili, Ala b'a lajarabi n'o ye. A kɛra i yɛrɛ ka nafolomugu dɔw ka taraki ka bɔ i bolo, mobiliw b'o la, fɛn o fɛn ye nafolomafɛn ye ka kasara lase u ma, Ala ko a b'a lajarabi o fana dɔ ye. Ani niw, i kanubagaw bɛ fatu, i denw bɛ fatu, niw fana fatuli u bɛ bana ka niw lajarabi n'a ye, Ala ko a b'a lajarabi ni o fana ye. Ani yiridenw nagasili, ni yiridenw, yiriw tɛ den kɛ ka ɲɛ, u bɛ ni yiriw ye den kɛ, Ala bɛ tiɲɛlikɛlaw bila u la, u bɛ yiridenw jani k'u tiɲɛ. Nin bɛɛ bɛ Ala ka lajarabi kɔnɔ. Donc Ala ko n'a y'a lajarabi ninnu dɔ ye, wa basiri sabirin, wala ni lajarabiw nana ni nin kow dɔ ye, Ala ye mɔgɔw tila fila ye. Mɔgɔw dɔ bɛ, olu tɛ sabali lajarabi ninnu kɔnɔ n kɔrɔ, u bɛ dimi Ala kɔrɔ. Mɔgɔw dɔ bɛ, lajarabi minnu filɛ nin ye, ni a dɔ y'u sɔrɔ, u bɛ sabali lajarabi ninnu kɔrɔ. Sabali in fana, ni Ala ko basiri sabirina, sabari tilalen don ka taa tila yɔrɔma saba: asaburu ala taatillah, wa saburu an masiyatillah, wa saburu ala aqdari, ala aqdarillahi limulima. Ka sabali ka Ala bato, Ala bato dɔ ka gɛlɛn, n'i min nin sabali de, i tɛ se k'o kɛ. Sabali kalite filanan, ka sabali ka Ala sɔsɔ ye k'a to yen. Junubu caman ni Ala sɔsɔ caman bɛ yen, nin jungo de don. N'i ma sabali k'i nin karaba de, i tɛ se k'a to yen. Sabali kalite sabanan, ka sabali Ala ka latigɛ, Ala ka latigɛ diminenw kɔrɔ. Ala bɛ latigɛ diminenw minnu bili kan, ka sabali o kɔrɔ. Sabali kalite saba ye nin de. Donc sabalibagaw, ni lajarabiw nana, mɔgɔw dɔ bɛ, u tɛ sabali. N'i ma sabali, i diminana Ala kɔrɔ, ou bien i diminana lajarabi ni balawu kɔrɔ, masiba fila de filɛ k'e sɔrɔ sisan. Masiba min bɛ ka, o ye masiba ye. I ka sabali baliya in fana, ni diminana Ala kɔrɔ, o fana ye masiba wɛrɛ i kan. E ka dimi Ala kɔrɔ, e ka dimi masiba in kɔrɔ, o tɛ se ka wuli ka kɔrɔta ka bɔ i kan. O masiba fila de filɛ ka e sɔrɔ. Sabali bali kɔni, masiba fila de filɛ ka e sɔrɔ. Mais sabalibaga, wa basiri sabirina, mɔgɔ kalite filanan, ni lajarabiw nana, sabalibagaw minnu bɛ sabali. Ayiwa, lajarabiw fana ni balaw n'u nana, mɔgɔw tila, dɔɔnikɛbagaw ye tilali kɛ ka taa tila yɔrɔma damadɔ: asaktu wa sabaru wa ridan wa sukuru. Hadamaden sabalibagaw fana tilalen de ka taa nin tila yɔrɔma damadɔ ma. Asaktu, o ye fɔlɔ ye, ka dimi Ala ka latigɛ kɔrɔ. An ko masiba fila ni balaw fila de filɛ e kan. Min bɛ dimi Ala ka latigɛw kɔrɔ, balaw kɔrɔ, masiba fila de filɛ e kan. E ta ye haramu ye, ka dimi Ala kɔrɔ balaw wagati, ka dimi balaw in kɔrɔ, e ta ye haramu de silamɛya sariya la. Filanan, saburu, sabali. Ala y'o de bila hadamaden kan, o ye wajibi i kan, i ka sabali. Hadamaden kelen kelen, ni Ala y'i lajarabi ni lajarabi minnu fɔra ni aya kɔnɔ, ani o tana ka sabari lajarabi ninnu kɔrɔ, o ye ka wajibi ye dɛ, i ka sabali. Nin ye filanan ye. Sabanan, wa irida, ka nisɔndiya ni balawu yɛrɛ. Maana Ala ye balawu min bili kan, i bɛ nisɔndiya n'a yɛrɛ dɛ, a t'i tɔɔrɔ, a t'i degun, i t'a kɔ, parce que i b'a dɔn Ala tɛ kojugu kɛ. Ala ye fɛn o fɛn kɛ, e ye o dɔn, e m'o dɔn, o de ye hɛrɛ ye. O la, o de bɛ kɛ sababu ye i bɛ nisɔndiya sabali in kɔrɔ, ɛ balawu in kɔrɔ. A kɛlen n'a kɛlibaliya bɛɛ kɛ kelen ye i bolo. O i b'a fɔ nin de ma arida. Dɔw ko nin ye musahabu de, dɔw ko ayi, wajibi don arida. Dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ o la. A dɔ ye mun ye? A sukuru, k'Ala barika da. Bɛɛ bɛnnen b'a kan kɔni nin ye mustahabu de a sukuru ni balawu y'i sɔrɔ, lajarabi y'i sɔrɔ, ka Ala barika da ka yɛrɛ o bɛɛ tɛ se o la. Wala dɔnnikɛba bɛɛ bɛnnen b'o kan, o tɛ wajibi ye, o ye mustahabu de, o ye sunna ye, ka Ala barika da lajarabi kan, ka Ala barika da balawu kan. Ala barika da kun ye mun ye? Parce que i b'a dɔn Ala tɛ kojugu kɛ, i bɛ Ala barika da kan. A filanan, e yɛrɛ bɛn'a dɔn ko Ala ye nin balawu ni nin lajarabi min kɛ ne kan, a y'a boli n kan, a y'a boli n kan pour n ka hɛrɛ de dɔ sɔrɔ, a y'a boli n kan pour n ka hɛrɛ dɔ de sɔrɔ. Parce que hadamaden n'i sabalira, i ye Ala barika da, Ala ko innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab. A ko ala, ale Ala bɛ sabalibagaw, a b'u ka baraji cɛ ka dafa k'a d'u ma, t'a jate yɛrɛ. Donc o de bɛ kɛ sababu ye balawu min b'i kan, lajarabi min b'i kan, donc i bɛ Ala barika da. Wala Ala ko basiri sabirina, a ko sabalibagaw nisɔndiya, alladhina idha asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Olu de don ni masiba y'u sɔrɔ, u b'a fɔ anw yɛrɛ ye Ala de ta ye, Ala de ka marafɛn ye an ye, n'a ye min latigɛ an kan o de ka kan, ale de ta y'an ye, ayiwa an bɛ sagi ka taa ale de ma fana. Sabalibaga minnu bɛ nin cogo la ni masiba y'u sɔrɔ, ninnu nisɔndiya, alladina idha asabatu musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma. Nin sabalibagaw, Ala ka tanuli bɛ ninnu de kan. Ala ka tanuni, salawatu ye tanuni de kuma sahalen na. Nin sabalibagaw, Ala ka tanuni bɛ ninnu de kan, wa rahama, ani Ala ka nɛɛma. Ala ka tanuni b'u kan, Ala ka nɛɛma b'u kan. Wa ulaika humul muhtadun, awa olu de kandabagaw ye fana. Amirul mu'minina Umaru ibn Khattab a ko nin aya tafsiri la, a ko ni'ama adilayni wa ni'amatul alilawatu, ni'ama adilayn wa ni'amati alilawatu. A ko fan fila ɲana, min bilala u cɛ la fana, o fana ɲana. Ni arabukan na, arabu n'u ye doni kɛ ɲaamɛ la sisan, ɲaamɛ, u bɛ doni in dɔ bila ɲaamɛ fan dɔ la, ka doni dɔ bila ɲaamɛ fan dɔ la, ka juru kɛ k'u siri u camancɛ, u bɛ doni wɛrɛ ta ka bila camancɛ la. Donc ilawatu ye o de adilayini ye. Doni min bɛ kɛrɛ fɔlɔ in na, o ye adilayini. Doni wɛrɛ min bɛ ta ka bila camancɛ la, o ye ilawatu. Maana sara fila fɔra ye, farankan fana fɔra ye min ye kanda ye. Umaru y'o fɔ nin aya tafsir la. Sara fila fɔra ye, tanuni ani Ala ka nɛɛma. Farankan kɛra mun ye? Ninnu de ye mɔgɔ kandalenw ye. Ciden ye hadisa dɔ fara kan. Ciden ko hadamaden, hadamaden, jɔn o jɔn, silama silama, ni masiba y'i sɔrɔ, e ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma azurni fi musibati wa aqlifu li khayra minha, illa aqlafahu allahu khayra minha. Ciden ko mɔgɔ si de tɛ, silama si de tɛ, ni masiba y'i sɔrɔ, e ko ne yɛrɛ Ala de ta ye, awa an bɛ sagi ka taa Ala de ma fana. N tigi Ala, ni masiba min ye ne sɔrɔ, i k'a falen ma hɛrɛ ye. Ciden ko jɔn si tɛ nin fɔ masiba sɔrɔ wagati, fo masiba min y'i sɔrɔ, Ala b'a falen ma hɛrɛ min ka fisa min y'i sɔrɔ. Wala n balimaw, ciden y'a yira n na fana min ye Suhaibu bun Sinani ka hadisa, qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri lil mu'min, inna amra kullahu lahu khairu wa laysa jalika li ahadi illa al mu'min, in asabatahu saraw sakara fa kana khairan lahu, wa in asabatahu daraw sabara fa kana khairan lahu. Rawahu Muslim. Ciden ko, a ko kabako bɛ mumini ka ko la. A ko mumini filɛ, a ka ko bɛɛ y'a ma hɛrɛ de. A ko mɛ mɔgɔ si t'o sɔrɔ ni mumini tɛ dɛ. Ni hɛrɛ ye mumini sɔrɔ, a bɛ Ala barikada, wa barikada fana bɛ kɛ hɛrɛ ye. La in sakaritum la ajidannakum. Parce que Ala ko ni ne Ala, mɔgɔ mɔgɔ ni ne Ala ye nɛɛma k'i ye, n'i ye ne Ala barikada, n bɛ dɔ fara a kan dɛ. Kabako bɛ mumini ka ko la dɛ. Mumini ka fɛn bɛɛ ma, fɛn bɛɛ ya a ma kɛra dɛ. Kojugu tɛ mumini sɔrɔ. Ko ko ye mumini sɔrɔ, o y'a ma hɛrɛ de. Mɛ ciden ko nin tɛ mɔgɔ bɛɛ ye dɛ, nin tɛ mɔgɔ si ye fo mumini kelen pewu. Ni hɛrɛ y'a sɔrɔ, a bɛ Ala barikada, o barikada bɛɛ k'a ma hɛrɛ ye. Ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, a bɛ sabari, o sabali fana bɛ kɛ hɛrɛ ye. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisabi. Ala ko sabalibagaw, ale b'u ka baraji cɛ ka d'u ma, a t'a jate yɛrɛ. Nin tɛ kɛ mɔgɔ si ye ni mumini tɛ. Hadisa wɛrɛ nana Abi Seyidul Kudiri ani Abi Hurera, Abi Seyid ani Abi Hurera, o de olu de y'o hadisa mafula ka bɔ ciden bolo. Qala sallallahu alaihi wasallam: ma yusibu lil muslima min nasabin wala wasabin wala hammi wala hajani wala aja wala qammi hatta sawkata yusaquha illa kaffara Allahu biha min qatayahu. Muttafaq alayh. Ciden ko silama si tɛ ni masiba b'i sɔrɔ, foyi tɛ silama sɔrɔ, min nasabi, min ye sɛgɛn de y'i sɔrɔ wa, aw wasabi, u bɛ bana de y'i sɔrɔ wa, wa hami, u bɛ hami de y'i sɔrɔ wa, wa hajani, u bɛ dusukasi dɔ de y'i sɔrɔ wa, wali aja, u bɛ tɔɔrɔ dɔ de y'i sɔrɔ wa, wali kami, u bɛ kami dɔ de y'i sɔrɔ wa, nin si tɛ mumini sɔrɔ, hari ŋɔni n'a bɛ mumini sɔgɔ de, fo Ala b'a kɛ sababu ye k'i ka junubu de yafa ye. Fɛn o fɛn bɛ mumini sɔrɔ, ni sabalira, a bɛɛ y'i ma hɛrɛ de. Ciden ko silama, silama sɛgɛn si tɛ sɔrɔ, bana si tɛ sɔrɔ, hami si tɛ sɔrɔ, dusukasi si tɛ sɔrɔ, tɔɔrɔ si tɛ sɔrɔ, hami si tɛ sɔrɔ, hali ni ŋɔni n'a bɛ sɔgɔ de, fo Ala b'i ka junubu de yafa n'a ye. Ciden ko tuguni sallallahu alaihi wasallam, Abi Hurairah ka hadisa dɔ la, ciden ko sallallahu alaihi wasallam: ma yajalu li bala'u bil mu'min wal mu'minati hatta yalqa Allahu ma wa ma alayhi qatiyatu. Ciden ko balawu, balawu tɛ wuli mumini cɛ nɔfɛ, balawu tɛ wuli mumini muso nɔfɛ, fo ni ni Ala bɛ ɲɔgɔn kunbɛ ɲɔgɔnya don min, a b'a sɔrɔ junubu si t'i la. Balawu b'u ka junubu ninnu yafa dɛ. Awa n balimaw, n'an b'a fɔ wagati bɛɛ ni ciden ko ni fitinaw nana, balawu nana, ko bɔda ye kuranɛ ni sunna de, laɲini caman de b'a la dɛ. Kuma minnu bɛ fɔ ni jamana kɔnɔ bi, ko minnu bɛ ni jamana kɔnɔ bi, ni mɔgɔ o mɔgɔ ma ni ayaw ni hadisaw n'a ɲɔgɔnnaw ko bila i ɲɛ kɔrɔ, ni Ala ma fari ka i na jamana bila. Jatigɛ kumaw ka mɔgɔw lasira, ka mɔgɔw jatigɛ, jatigɛ kumaw, jatigɛ kɛwalew dama, o de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Mɛ o tɛ mumini ɲɛ kɔrɔfɔ ye. Mumini kɔni, Ala ko a ka sababu minnu kɛ dɔrɔn, sababu dagalen, ale b'olu kɛ. Mɛ ka jatigɛ wa, ka jɔrɔ wa, ka sira wa, ka panikɛ wa, o tɛ mumuni sɔrɔ. Ale ka ko bɛɛ y'a ma hɛrɛ de. Qala taala: afa hasibtum an tadkhulu ljannata walamma yatikum masalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum albasa wa darra'u wa julujulu hatta yaqula rasulu walladhina amanu mahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qariba. Ala ko yala aw y'a miiri de wa, ko aw bɛ ɲɛnamaya diɲɛ kɔnɔ ka sa ka taa don arijanna kɔnɔ, k'a sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, ne ye ko minnu ni lajarabu minnu ni balawu minnu lase u ma, k'u ɲɔgɔnna m'aw sɔrɔ wa? N'o bɛ silama min hakili la, o bɛ mumini min hakili la, ko balawu minnu ni lajarabu minnu ye mɔgɔ tɛmɛnenw sɔrɔ, ko b'i ka ɲɛnamaya kɛ lafiya la ka taa don arijanna kɔnɔ, ko o t'i sɔrɔ, Ala ko i k'o bɔ i ka hakili la, o tɛ kɛ. Aw y'a miiri ko aw bɛ taa don arijanna kɔnɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, ne ye ko minnu las'u ma, n ye lajarabu minnu las'u ma, n ye balawu minnu las'u ma, ko n'o ɲɔgɔnna t'aw sɔrɔ wa? Mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, masatumul basaw, fantanya gɛlɛn y'u sɔrɔ, wa daraw ani tɔɔrɔw, fantanya gɛlɛn y'u sɔrɔ, tɔɔrɔ caman de y'u sɔrɔ, wa julujilu, juguw y'u lasira. Ninnu juguw kɛlɛla de, juguw lasora ka bila u la dɛ, juguw y'u lasira f'u dusukun yɛrɛ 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 u kɔnɔ. O julujilu, juguw y'u lasira fo dusukun yɛrɛ yɛrɛ la, hatta yaqula rasulu. Fo ciden yɛrɛ ko walladina amanu maahu, ani minnu limaniyara ka fara ciden kan, mata nasrullah. U ko an tigi Ala, i ka dɛmɛ bɛna wagati jumɛn? An hatagira i ka dɛmɛ la sa dɛ. I y'a dɔn ciden yɛrɛ ye nin fɔ yɔrɔ min, a gɛlɛyara. Muminuw yɛrɛ ye nin fɔ yɔrɔ min, a gɛlɛyara. Awa, mɔgɔ minnu tɛmɛna u ɲɛ, nin y'u sɔrɔ dɛ. Fantanya gɛlɛn y'u sɔrɔ, tɔɔrɔ y'u sɔrɔ, siranya y'u sɔrɔ, u dusukun yɛrɛ yɛrɛ la dɛ. Fo ciden yɛrɛ ko ani muminuw, u ko Ala, an tigi Ala, i ka dɛmɛ bɛna wagati jumɛn? Ala ko ne ka dɛmɛ ka sɔrɔ aw la, ne ka dɛmɛ ka sɔrɔ aw la. Balimaw, balawu b'a kɛ ka bonya wagati min dɛ i ka, wagati min dɛ fitina b'a kɛ ka bonya i ka, wagati min dɛ i sigi ka Ala ka dɛmɛ makɔnɔ yɔrɔ de la, i ni dɛmɛ ka sɔrɔ, i ni Ala ka dɛmɛ ka sɔrɔ o yɔrɔ de la. Wala hadamadenw k'u hakili sigi dɛ, lajarabi a ka ca. Nin ko minnu fɔra hadisa kɔnɔ, mɔgɔ caman lajarabilen don. Dɔw lajarabilen don ni banaw ye, dɔw lajarabilen don ni dɔnkow ye, dɔw lajarabilen don ni fantanyaw ye, dɔw lajarabilen don ni ɛwa juguw ye ani siranyaw. Mais a bɛɛ, hadamaden k'i yɛrɛ sagi ka taa Ala ma. A bɛɛ wulibaga ye Ala dɛ. Ala tɛ kojugu kɛ fana han, Ala tɛ kojugu kɛ. Ni hadamaden ye nin dɔw ba, Ala ye balawu min biri kan, fitina min b'i kan, lajarabi min b'i kan, i bɛ Ala barika da a kan. Ala tɛ kojugu kɛ dɛ. Ko dɔ ye kojugu ye de ɲɛ kɔrɔ, mais i b'a sɔrɔ hɛrɛ dɔ de b'a nɔfɛ, e t'a kalama, Ala de b'o dɔn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون سيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال تعالى: ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. سورة Ankabut damina. Ala ko yala hadamadenw, aw y'a jigi dɛ k'a fɔ ni Ala b'aw to tɛ ko aw ye muminuw ye, ni Ala b'aw to tɛ k'a sɔrɔ maaw la jarabiya. Sɛkulisila b'u Tɛmiya ko a ko Ala ka lajarabili, lajarabiliw, olu de bɛ komi tɛmɛ tɛmɛ n'a bɛ ɲɔmugu ani ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo min dɛ, lajarabi de fana bɛ muminu kalasilenw ni munafakiw ni sabalibaliw, sabalibaliw, lajarabi de b'u bɔ ɲɔgɔn na. Yali hadamadenw y'a miiri k'olu b'a fɔ olu ye muminuw ye ko ni Ala t'u lajarabiya? Mɔgɔ minnu tɛmɛna aw ɲɛ, ni Ala y'u lajarabi de, fo n k'aw fana lajarabi na. Wala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Fo n k'aw lajarabi de, mɔgɔ minnu ye tiɲɛtigi ye u ka limaniya la, u na dɔn. Minnu k'anw ye mumini de, anw ye tawhiditigi de, n'u ka tawhiditigiya an'u ka muminiya ni tiɲɛ de don, o na bange. A mɔgɔ minnu fana ye munafakiw de ye, nkalontigɛlaw de don, ne ye mumini ye, ne ye tawhiditigi ye, ne ye silama ɲuman de ye, k'a sɔrɔ nkalon don, olu fana na bange mɔgɔw ye, u na dɔn. Parce que ni lajarabiw nana, mɔgɔ sabatilenw bɛ dɔn, mɔgɔ minnu sabatilen tɛ, olu bɛna dɔn. Tiɲɛtigiw bɛ dɔn, minnu ye tiɲɛtigiw ye u ka limaniya la, u bɛna dɔn. Minnu ye nkalontigiw de u ka limaniyaw fɔli la, o fana bɛna dɔn. Tuma min Ala ye nin fɔ, o kɔfɛ a y'a hakili jigin, a ko: am hasiba alladhina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna. Iya, ko yala mɔgɔw minnu fana bɛ baara jugu kɛ, aw fana y'a miiri ko ni Ala ɲinɛna aw kɔ? Sa'a ma yahkumun. Tiɲɛlikɛla ni baara jugukɛla min fana, n'i y'o miiri. ka jate mina ko e bɛ tiɲɛli min na diɲɛ kɔnɔ ko ala ɲinan'i kɔ dɛ ou bien ala ɛwa hakili t'i la dɛ ee ala ko i ye kiiri jugu tigɛ i ye kiiri jugu kiiri kiiri jugu i y'o kiiri ala tɛ ɲinɛ tiɲɛlikɛlaw fana kɔ dɛ muminu aw ka sabali aw ka sabati aw ka sɛnbɛ ala ma lajarabi ni balaw minnu b'aw sɔrɔ mais minnu fana bɛ tiɲɛli la fana a kana jate minɛ olu yɛrɛ fana kana jate minɛ ko ala ɲinan'u kɔ dɛ ala ma ɲin'u kɔ u makɔnɔnen don ka taa wagati dɔ de ma ala bolo u na wagati dɔnnen don ala bolo a kɛra diɲɛ yɛrɛ ye sa wa a kɛra ala b'u makɔnɔ ni lagara de ye sa wa o fana minɛli a wagati dɔnnen don ala bolo u tɛ taa ka ala da ala ma ɲin'u kɔ ni tiɲɛlikɛla min y'o miiri ye kojugu miiri balawu hadamaden mumini ala y'i da i ni lajarabiw de don hadisa nana sadi bin abi wagasi ko ale ko ciden ma mani asaddu nasi bala ko ale ko ciden ma ala bɛ mɔgɔ jumɛn balawu lase mɔgɔ jumɛn na diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ ala bɛ mɔgɔ jumɛn lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan ala bɛ lajarabi ni balawu lase mɔgɔ jumɛn ma ka tɛmɛ bɛɛ kan ciden ko al anbiyaw a ko nabi ɲuman a bɛ ala bɛ nabi ɲumanw de lajarabi ka balawu lase u ma ka tɛmɛ bɛɛ kan summa al amsalu fal amsalu wa yubtala arrajulu ala qadri dinihi ciden ko nabi ɲumanw de bɛ lajarabi ka tɛmɛ bɛɛ kan o kɔfɛ hadamadenw ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min a ka limaniyaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min a ka tawhidiw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min lajarabiw fana bɛ ɲɔgɔn ɲɛ o cogo de la ala bɛ mɔgɔ kelen kelen lajarabi ayiwa n'i ka diinɛ hakɛ de ala kadiri diini mɔgɔ kelen kelen bɛ lajarabi ka diinɛ hakɛ de la fa in kana fi diinihi salaban asadda bala'uhu ni mɔgɔ min ka diinɛ ka giri a ka gɛlɛ i ka balaw bɛ giriya de ni mɔgɔ min ka diinɛ ka giri e ka balaw n'i ka lajarabi ala bolo a bɛ giriya de wa in kana fi dinihi riqatu mais n'a y'a sɔrɔ e ka diinɛ ka fɛgɛ yubtala rajulu ala qadri dinihi ni a cogo dɔ la ala hasabi dinihi hadamaden bɛ lajarabi ka diinɛ hakɛ de la min ka diinɛ ka girin a ka lajarabi n'a ka balaw ka girin de min ka diinɛ ka fɛgɛ lajarabi fɛgɛlama de bɛ da ale kan bɛɛ bɛ lajarabi n'i ka diinɛ hakɛ de awa hadisa laban fama yaburahu bala'u bil mu'min hatta yalqa Allahu ma alayhi qatiyatu balaw tɛ wuli n'a bɛ mumini sɔrɔ na cogo dɔ la hatta yamusi ala al-ardi wa ma alayhi qatiyatu balawu tɛ wuli n'a bɛ mumini sɔrɔ fo e laban e bɛ taama dugukolo kan junubu yɛrɛ t'i la lajarabiw ni balawu ninnu y'i ka junubu bɛɛ tuse ka bɔ i la lajarabiw bɛ diinɛ hakɛ de kan min ka diinɛ ka girin i ka lajarabi bɛ giriya min ka diinɛ ka fɛgɛ i ka lajarabi bɛ fɛgɛya bɛɛ bɛ lajarabi ka diinɛ hakɛ de kan awa balawu tɛ wuli mumini nɔfɛ fo a laban i bɛ taama dugukolo kan junubu si ni kataw si tɛ e la lajarabiw y'a bɛɛ wuli ka bɔ i kan k'a bɛɛ yafa ye wala hadamadenya ka ca mɔgɔw bɛ n wele a ye duwawu kɛ n ye nin bɛ ne kan a ye n'o duwawu kɛ ala ye ne jarabi ni nin ye a ye duwawu kɛ a ye ne jarabi ni nin ye a ye sagi ka taa nin ayaw ma ani ni hadisaw a ka ca a bɛɛ tɛ se ka fɔ o de y'a to ciden ko a ko makaraju tuma min a ko fitinaw bɛna diɲɛ laban u ko bɔda ye mun ye a ko al-Qur'an wa sunna kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam u ko fitinaw bɛna diɲɛ laban bɔda ye jumɛn ye a ko kuranna ni sunna ni hadamadenya n'a ye kuranna ni sunna minɛ dɔrɔn o de ye bɔda ye ka bɔ fitinaw la o de ye bɔda ye ka bɔ balaw la an bɛ ala deli fitina minnu bɛ jamana in kɔnɔ lasirali kuma minnu bɛ jamana in kɔnɔ jatigɛ kɛwale minnu b'a kɛ k'a kɛ mɔgɔw la jamanaw kɔnɔ ala ka jamana in bɔ a la ni hɛrɛ ye ala k'u tɛmɛ jamana in kan ka jamanadenw kanu don ɲɔgɔn dusukun kɔnɔ tiɲɛ kan ni ko gɛlɛyara cogo o cogo jamanadenw aw de ka hakili sɔrɔ dɛ a ye hakili sɔrɔ fɛn o fɛn y'an sɔrɔ an k'a dɔn an bɛɛ ye ala de ta ye an bɛɛ bɛ segin ka taa ala de ma ala de ka marafɛn y'anw ye ala de y'a latigɛ A t'a bali Ala ko an ka sababu minnu k'an ka yɛrɛ kɔlɔsi an k'o kɛ. Ko caman fana bɛ yen hadamaden ka jurumu de don. Wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Masiba masiba y'aw sɔrɔ a yɛrɛ bolo ye jurumu minnu baara o de don. Ala yafara caman na. An kana taa bɛɛ dulon ko faamaw dɛ. Kafiriw, silamɛw jugu, silama jamanaw jugu, kafiri ninnu balimaw hakilina kɛlɛ caman de b'u bolo ka na silama jamanaw ma. Hakilina kɛlɛ caman de b'u bolo ka na silamɛw ma ni silama jamanaw. Nin bɛɛ ye ka silama jamanaw yɛrɛ k'a yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na. A ka funteni ɲɔgɔn kɔrɔ, a ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, a ka ɲɔgɔn faga, a ka kari ɲɔgɔn na. Olu ka donyɔrɔ sɔrɔ tuguni kana don a ka jamanaw kɔnɔ, k'a ka duw ci, k'a ka nafolow ta, k'aw yɛrɛ faga. Laɲini si tɛ u la ka jamanaw, laɲini si tɛ kafiriw la ka jamanaw burujali tɛ. Fo population yɛrɛ k'o faamu de. Ko ko minnu b'an senkɔrɔ ko labɛnnenw de don, janfanw de don, kafiriw ka hakilinaw de don, hakilina kɛlɛw de don, k'an yɛrɛ dama kari ɲɔgɔn na, k'an bila ɲɔgɔn na. An bɛ wuli ɲɔgɔn kama tuguni cogo min n'u olu bɛ se ka donyɔrɔ sɔrɔ an na tuguni, ka donyɔrɔ sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ, ka doncogo sɔrɔ an ka jamanaw kɔnɔ, o bɛna an sagi kɔfɛ cogo min. Olu yɛrɛ filɛ, a gɛrɛyara cogo o cogo, olu tɛ coup d'état kɛ ɲɔgɔn na. Kafiriw ko coup d'état bɛ jamana sagi kɔfɛ dɛ. U yɛrɛ y'o fɔ ko ka Afiriki to coup d'état la k'u tɛ taa ɲɛ. E aw de fana bɛ coup d'état former k'an bila ɲɔgɔn na yan. Aw yɛrɛ tɛ coup d'état kɛ ɲɔgɔn na. Afirikaw man ka hakili sɔrɔ sa. Silamɛw aw man ka hakili sɔrɔ sa. K'a fɔ ko minnu bɛ aw cɛ la, a sen na bolow kɔrɔ, a ka jamanaw kɔrɔ, ko labɛnnenw de don. U bɛ ko dɔ de laɲini n'u ye. A y'a ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan dɛ. An m'a fɔ an ka sigi k'an bolo fila fara ɲɔgɔn kan dɛ. Ala ye sababu minnu ladaga k'a fɔ ni balawu nana, fitinaw nana, gɛlɛyaw nana, u bɛ ɲɛ n'u ye, an ko olu kɛ. A fɔlɔ ye mun ye? An ka tuubi ka taa Ala ma. An b'o de fɛ waati bɛɛ. Musirikiya minnu bɛ nin jamana kɔnɔ, bidiya minnu bɛ nin jamana kɔnɔ, ala sɔsɔ minnu bɛ nin jamana kɔnɔ, an ka segin ka taa Ala ma, ka segin ka taa Kurana ma, ka segin ka taa sunna ma, ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ kan. O la sababu bangalen minnu ni Ala y'u ladaga, n'an y'u kɛ o la, Ala b'an dɛmɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka jamana in dɛmɛ, Ala ka bɔda ka ɲɛ. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ij'al al-islam wal muslimin wa jilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka da'dir birahmatika ya birahmatika ya arhamur rahimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.